An kanbagaw ni aw ka kunnafoni bana sigilen Mali kunnafoni TV sanfɛla la bi alamisa ye avril kalo tile 8 san 2021. Kunnafoni daminɛla sa yira la k'a fɔ an ka jamana sɛgɛsɛgɛli baga mun sigilen no an ka faso nafolo ko sɛgɛsɛgɛli kunna n'olu bɛ wele ko scientifique mɔgɔw olu ye ɲɔgɔn lajɛrɛba kɛ kunu ase 2000 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ wele ko hôtel Millennium du Bamako o sɛgɛsɛgɛli kɔni kun tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ kan k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu wari min b'an ka jamana kɔnɔna na o wari in bɛ sɔrɔ cogo di ani wari minnu bɛ ka kɛ k'an ka binganikɛla ninnu dɛmɛ olu wari ninnu bɛɛ bɛ bɔ min o kɛnɛ kan an ka mɔgɔba caman kun bɛ yen min y'an ka magistraw ye an ka police judiciaire mɔgɔw an ka douane mɔgɔw an ka service de renseignement ani an ka expert de régulation financière mɔgɔw olu bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan. An bɛ taa adamadenw ka hakɛ latagali kɛnɛ kan sisan nɔ diɲɛ sariyasoba min sigilen don adamadenw ka hakɛ latagali ma n'o bɛ wele ko Amnesty International bolo ka san 2021 sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn bɔ kunu o sɛbɛn kɔnɔna na sa yira la k'a fɔ ko dankarila adamadenw ka hakɛ la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ko waleya dun ma sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ foyi fɛ an ka jamana finitigilamɔgɔw an ka donso ani bingani wale minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan. An bɛ se Farabugu sisan a yira la k'a fɔ ko bɛn ni sabati bɛ ka don Farabugu dugu kɔnɔ ka tɛmɛ don tɛmɛnw na sigikafɔ min tɛmɛna Farabugu donso ani binganikɛla wagulu ni ɲɔgɔn cɛ a yira la k'a fɔ ko don ni bi cɛ ko Farabugukaw bɛ ka se ka bɔ ka t'u magow la ka sɔrɔ damakariw ka adamadenya la. An bɛ taa balo kunkanko la sisan a yira la k'a fɔ ko an ka jamana minisiri min sigilen no an ka jagofɛnw kɔnɔ ko ni buru ɲɛmɔgɔw ka bɛnkan kɔfɛ ko halisa ko butigitigi dɔw bɛ ka buru kala kɛ 60 ye jamana ɲɛmɔgɔw ko o butigitigi ninnu kɔni bɛ ka dankari bɛnkan min tɛmɛna olu ni buru ɲɛmɔgɔw cɛ la ko don n'a nataw la k'u bɛ wuli ɲangili bere ta k'u sɛgɛrɛ. Kan kibara la sa an bɛ taa Bɛnɛkaw fɛ Bɛnɛkaw ka fanga sinamatɔ minnu bɛ olu ye bɔli ba kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko Patrice Talon ka fanga banna depuis ntɛnɛn tɛmɛlen ko Patrice Talon ka san 5 dafara a dun yira la tuguni k'a fɔ ko u ka jamana sariyaso min sigilen n'u ka kalafili ko ma olu y'a yira k'a fɔ ko tile 45 de bɛ Patrice Talon bolo fanga la halisa kunu araba a yira la k'a fɔ ko Beninaw fɛ yen k'u ka sira caman kun tigɛlen don min ye ka ɲɛsin u ka ni dusumakasa in ma Patrice Talon ka bɔko kura nɔfɛ fanga nɔfɛ. An kanubaga n'an filɛbagaw Mali kunnafoni TV sanfɛ ninnu kun ye kunnafoni damadamani ye k'a da aw tulo kan an bɛ kamɛdali kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka jamana in suma.